Bolo fanga tilalen don fo yɔrɔ 8 Mali kɔnɔ. Fɔlɔ, o ye jamanakuntigi ye, ni nansaraw ko le président de la République. Filanan, o ye fanga bolo ye, nansaraw ko le gouvernement. Sabanan, o ye kumabulon ye, nansaraw ko l'Assemblée nationale. Naaninan, o ye hakɛ ni sariyaw kɔlɔsi bulon ye, nansaraw ko la Cour suprême. Duurunan, sariya sunba kɔlɔsi bulon, nansaraw ko la Cour constitutionnelle. Wɔɔrɔnan, sariya bulon mun bɛ jamanakuntigi ni minisiriw ka kiri tigɛ n'u ye jamana kɔnɔdenw janfa, nansaraw ko la Haute Cour de justice. Wolonfilanan, kankɔrɔsigi minnu bɛ na ni hakili ɲuman ye walasa jamana kɔnɔdenw ka yiriwa ani an ka sigidaw ka yiriwa, nansaraw ko le Haut Conseil des collectivités territoriales. A seeginnan a n'a laban, o ɲɛsilen don sɔrɔ ma, seko ni dɔnko yiriwali ani an ka jamana nafolokow ma.